ka baara nunjuru d'a ma sɛbɛnnikɛla ko min ye jamanakuntigi n'o ye Asimi Goyita ye Bɔkari e ko a filila de a ma fili abada sabu a ye maa min bila baara la i b'a ye k'a fɔ hakili sigilen bɛ b'a ko tigɛtulu a ɲɛma jɔlen bɛ a bɛ jamana in dɔn a bɛ ko dɔn k'a kɔrɔ dɔn bɛɛ ni keleya nasira a b'o dɔn a ye wulikajɔ min k'o la a ka tɔn tɔgɔ la Bɔkari ko dan t'o la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye taabolo saba ye o de tun bolodara Bɔkari taabolo fɔlɔ tɛmɛna ka ban n'o ye phase communale ye ka daminɛ avril kalo tile 13 ni ka taa bila avril kalo tile 15 o kun cɛra ni recommandation laɲiniw ye sɛbɛnnikɛla ko min ye tako filanan wɛrɛ bɛ yen n'o ye phase régionale ye o bɛ ka kɛ marabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wa Bamakɔ yɛrɛ fana y'i ta kɛ palais de la culture la a ko o baara Bɔkari o tun ye sibiri don avril kalo tile 20 ni ka kuncɛ kunun ntɛnɛn avril kalo tile 22 o fana kun cɛra ni laɲini ye n'an k'o ma ko recommandation sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ min ye taabolo laban ye Bɔkari o kan ka boloda kalo kura n'o ye mai kalo tile 6 ni ka taa bila tile 10 na Bɔkari o bɛ boloda o ye phase nationale yɛrɛ ye o bɛ boloda Bamakɔ CICB la bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin baara kɛcogo lajɛ bɛɛ y'i ka hakilina fɔ sabu bolo kun birilen tɛ maa si da la min ka di i b'a fɔ Bɔkari sabu kɛnɛ yɛrɛ laɲini o ye sɛbɛnnikɛla ko n'i ye kumaw lajɛ laɲini minnu kɛra Bɔkari a la kumaba dɔ ye fɛn jumɛn ye Bɔkari maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ fanga min b'an kunna bi fanga in taabolo ka d'u ye k'a daminɛ bi kɔfɛ san 1 fo san 3 Bɔkari ko k'o laɲini kɛ k'a di min ye sɔrɔsiw ma k'u ka tɛmɛ ni baara ye ko sabu Bɔkari k'u ye Mali bɔ jɔnjuru kɔnɔ Bɔkari k'u ɲɛ b'a la taabolo min b'u kɔrɔ ko taabolo in k'a dɔnsen ka ɲi sɛbɛnnikɛla ko min ye laɲini don bɛn ma kan ka fɔlɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko laɲini wɛrɛ bɛ yen Bɔkari o de ye les 5 colonels ye dɔw ye colonel ye dɔw ye colonel major ye Bɔkari maa dɔw fana ye laɲini kɛ ko a ka di olu ye a jama cayara kosɛbɛ Bɔkari k'u bɛɛ ka kɛ général ye n'o ye général des armées o tɛ Mali kɔnɔ fɔlɔ général de corps d'armée o tɛ Mali kɔnɔ fɔlɔ a bɛ Mali kɔnɔ dɛ général des armées corps d'armée tɛ dɛ général des corps d'armée o bɛ Mali kɔnɔ nka général des armées o de tɛ Mali kɔnɔ fɔlɔ ayiwa an laban n'a tɛ n ka taa maréchal nɔfɛ i bɛ ka faamu wa n y'a faamu Mali kɔnɔ général simple bɛ yen général de brigade bɛ yen général de division bɛ yen général des corps d'armée bɛ yen général des armées bɛ yen n'o banna maréchal o ye jala laban ye ayiwa Mali bilama général des corps d'armée o bɛ Mali kɔnɔ nka laɲini kɛbaaw de ko k'a kɛ général des armées o tɛ Mali kɔnɔ fɔlɔ ayiwa a bɛ d'u ma kana siga laɲini tɛ laɲini don a bɛ d'u ma fana sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari an ta laban ye boli ye siga t'o la a ko maa minnu ni laɲini kɛ Bɔkari bɛɛ lajɛlen n'i ka dabali n'i ka fɛɛrɛ don Bɔkari min kɔni laɲiniw ye u talen bɛ k'u bila kɛrɛfɛ Bɔkari n'u k'u bila frigo kɔnɔ ka makɔnɔni kɛ min ye k'u labɔ n'u k'u kɔngo k'u bila kɛnɛ kan n'o ye goloba kɛnɛ ye o de ye mai kalo tile 6 ka taa bila tile 10 na Bɔkari fɛn o fɛn taara ka daminɛ phase communale phase régionale Bɔkari nin bɛɛ lajɛlen de bɛna ta ni ka don ni daliba dali ka don n'a ye phase nationale kɛnɛ kan Bɔkari bɛɛ b'i ta fɔ tuguni ni bɛn kɛra kan sɔn kɛra ma o de bɛ kɛ gafe ye wa o gafe in ko de bɛ waleya i n'a fɔ Asisi kɔnɔ kumaw bɛ ka waleya cogo min na Bɔkari ko min kɔni intermalien dialogue ye Bɔkari ka da la k'a fɔ k'a ko bɛ ban o sira kɔnɔna la fɛn o fɛn n'o de fɔra bɛn ni keleya sira kɔnɔ min ye ɲɛta ye min ye Mali yɛrɛ ka taabolo ye Bɔkari k'a bɛɛ bɛ tila ka waleya jamana in kɔnɔ masakɛ ko ni ko fɔra malidenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ waleya Asisi kɛra malidenw kumana o de bɛ ka waleya min ye dialogue intermalien ye malidenw de bɛ ka baara kɛ n'a ko banna ko poussière tɛ wuli a la tiroir kɔnɔ dɛ Bɔkari k'a bɛ ta ka da tabali ka kɛnɛkisɛ jɛ kan min nin yɔrɔ ye min ye bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ yir'i la wa bɛɛ b'i ka baara ka kɛcogo la o tuma ko Mali kun n'a bilama ko kelenw tɛ yɛlɛma donna ko la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Dawuda Sangare ale ka sɛbɛnni don Dawuda Sangare ka fara l'indépendant fasɛrɛli jɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko ni maa min ye kamanagan foro sɛnɛ nimisa ɲɔ e b'o tigɛ dɛrɛ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko info matin Seguba nin y'a ka fasiri ye Seguba ko min ye politiki tɔnw ye olu faralen kɔ ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ u ye laseli kɛ o laseli o kɛla ka bɛn ni mars kalo tɛmɛlen tile 31 san 2024 wa sɔrɔla fɛn min fɛ o de ye décret min dala an ka ministre ka laadala ɲɔgɔn ye min'o bɛ kɛ araba ni colonel Asimi Goyita y'a tɛgɛ nɔ bila n'o de ye décret 2024 02
30 PTRM ni n'o ta la avril kalo dɔ tile 10 san 2024 kelen kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ ko min ye politique tɔnw ye u ka wuli ka jɔ u ka maɲanga k'a bɛɛ lajɛlen ka dansigi a la maa kana ye tugun min hali jɛrɛ jɛkulu ye n'o ye association ye n'olu ka wuli ka jɔ fana bɛ taa politique mɔgɔw ka fanfɛ bɛɛ lajɛlen k'i ka baara ni k'a sonsoro o kɔrɔfɔ bɔ ka bin i b'a ye ji duuru la wa min ye politiciens ye o farala ɲɔgɔn kan ka tɛgɛnɔ bila sɛbɛn kɛ o ye laɲini fana kɛ koyi o laɲini i b'a ye k'a fɔ u ye sɛbɛnfura dɔ ta ni ka ɲɛsin anw ka kiiribulon laban ma n'o ye cour suprême ye k'a jira k'a fɔ nin décret min filɛ nin ye a ka bɔ a ma a ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ min ye olu ka bila u yɛrɛ ma min ka di u ye politique bunakun kan u ka se ka o kɛ maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima cour suprême section administrative o bɛna kala dun ɲina ka bɛn ni nin ye wa jaabi ɲuman bɛna bɔ ka di u ma wa n'o de ye ka sira dayɛlɛ u ye u ka se ka wuli ka jɔ kɛ u ka politique tɔnw olu ka hukumu kɔnɔna na ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ min ye siguba ye min ye nin politique mɔgɔ ninnu ye a y'a jira k'a fɔ a bɛ ɲini ka waati jan bɔ u kɔni u ye wuli ka jɔ caman kɛ a bɛ kabi bɛɛ y'a nana anw ka jamana kɔnɔ n'o ye démocratie ye i b'a ye k'a fɔ politique tɔn caman bɛ yen o ye jɔyɔrɔba kunba caman kɛ jamana in kɔnɔ wa u ka wuli ka jɔ ma taa fori foyi la min ye jigi waaro ye ka ɲɛsin jamana denw ma min ye lakɔliko ye o ma sira sɔrɔ min ye anw ka kiiriko ye o ma sira sɔrɔ hali fo ka taa se an ka min y'anw ka finitigiw ye olu ka taliko e ko politiciens ma t'u sen don nin bɛɛ lajɛlen na wa k'a bɛɛ lajɛlen nabɔ wa nin bɛɛ lajɛlen de kɔfɛ bisibasa nana don a la fanga darakiw wulila ka jɔ wa minnu kɛlen ka fanga kɔni daraki k'u sigi a ko kɔnɔ sisan ko yalima fanga bɛna b'u tɛgɛ kɔnɔ wa baara minnu kɛla u n'a fɔra dama kana bugɔ sisan la n'a bɛ san 2 ani dɔɔnin bɔ ni jamanaden bɛɛ lajɛlen sewalen bɛ n'a ye ko yalima o bɛ n'o baaraw bila ka bɛn ji la wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin politicien ninnu ko yalima k'a ma se waati ye sa u k'u maloya dɔɔnin ka maliyɛnw bonya k'u damakun waasa min ye jamana ye a bɛ sen min kan bi n'a b'a la ka taga dɔ ka fara o yanga kan jamana in a kun dɔgɔyala mɔgɔ kun t'a la k'anw bonya tugun nka min ye colonel Assimi Goïta n'a nɔfɛmaw ye olu ka nali kɛla sabu ye bɛɛ lajɛlen bɛ siran Mali ɲɛ bi wa a kɛra sabu ye anw ka danbe a segila anw ma nin politicien ninnu minnu tun bɛ fanga na san 30 ni kɔ ko yalima u sela ka mun kɛ ni burujali tɛ u sela ka mun kɛ ni Mali feereli tɛ Seguba o min ye fasiri kɛbaa ye info matin kɔnɔ a ko k'a sera waati ye sa min ye politiciens ye o bɛɛ lajɛlen ye u k'an to yen sa an ka ɲɔ ka fori waasa min ye jamana in ye an ka se ka to an cogo la nin ko sɛbɛn min y'a sama ka bɔ info matin kɔnɔ Seguba a ka fasiri don Nɔgɔ Bakari Bili sanfɛ bolila ale b'a danyɔrɔ dɔn siga t'o la Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla ye Demba Konte marakakɛ Bakari Tarawele a ko min ye EDM SA ye Bakari ni tosira in an ka guwan hali bi sɛbɛnnikɛla ko Bakari ni ko min kɛcogo ma ɲa o fɔcogo tɛna ɲa siga t'o la Bakari min ye malidenw ye malidenw u bɛ jamana cɛmancɛ fanga fɛ Bakari bɛɛ lajɛlen b'o fɔ ni da cɛmancɛ ye k'a da ka u bɛ wuli ka jɔ min na jamana in kɔnɔ Bakari ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ nka min kɔni ye ko fana bɛ ka kɛ n'o fana kɛcogo ma ɲa Bakari k'o fɔ ko fiɲɛ t'o fana la koyi o ye wajibi ye o bɛ kɛ sababu ye yɛlɛma bɛ se ka don ko la sabu maninfin tɔɔrɔ la a kɛra kɔlɔlɔ ni masiba ye n'o ye kuranko ye sɛbɛnnikɛla ko Bakari n'i ye kuranko lajɛ Mali kɔnɔ Bakari ko nin ye kumasuluko belebeleba ye Mali bɛ san 60 ni ko la hali bi kuranko mankan de bɛ jamana in kɔnɔ mun de bɛ yen kunun tɛmɛna Bakari dati dɔw la bilen nka an bɛ bi min na hali bi yɛlɛma jumɛn de kan ka kɛ fura jumɛn de kan ka sɔrɔ anw natɔ nin munumunu salo kelen na wa an natɔ nin ɲɛgɔn in na wa an natɔ maninfinw jidali la ɲɛ na wa Bakari an natɔ banajugu la wa sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen ɲininkali to min bɛ yen a ko n'i ye kuranko lajɛ Bakari sunkalo tɛmɛnen n'o ye diinɛ kalo barikama ye Bakari min kɔni wulikajɔ dɔ kɛra ni ka bolo fara ɲɔgɔn kan dɔɔnin ko jateden dɔɔnin yera hali ni kuran ma di 100% Bakari ko maaw lafiyara dɔɔnin sɛbɛnnikɛla ko min y'o sunkalo kalo ye Bakari a fɔra ko min kɔni kuran kɔni bɛna sɔrɔ i ka da la k'a fɔ Bakari malidenw bɛna lafiya sɔrɔ a kɔnɔ nka min tun fɔra Bakari ko ma ye ɲɛ na koyi Bakari k'a kɛra jigi waro ye sabu n'i ye gilasi lajɛ ni k'o feere darasi 100 darasi 40 Mali kɔnɔ yan Bamakɔ yan o bɛ se ka kɛ cogo di sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen kuran tanya ye a ko min kɔni ye groupe électrogène ye Bakari ba ye k'a fɔ o de bɛ ka mankan bɔ fan bɛɛ Bakari min ye groupe feerelaw ye
to jola be ku tigɛ nɔ groupe jola min ye essence ni gasoil ye bɔgɔdi maa si tɛ se ka ni sɔngɔ sɔrɔ maa si sɔngɔ sɔrɔ carburant ko yɛrɛ a mana k'i kun bi sini i b'a bila groupe ninnu yɛrɛ de sala moteur ta cɛ groupe dabɔra heure 1 heure 2 nka ka kɛ tile bɛɛ walima su bɛɛ ye bɔgɔdi o fana ma fɔ sa dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye 3 caviar 5 caviar ye bɔgɔdi bɛɛ y'i seko kɛ nin ko in na min ye moteur dilannaw ye olu bɛ k'a lamaga cogo min olu bɛ k'a lamaga sabu don o don dɔ bɛ taa n'a ta tiɲɛnen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin funteni waati lajɛ jigi wɛrɛ tɛ adamaden na bɔgɔdi o de ye ka se k'i yɛrɛ fifa ni ventilateur walima climatiseur ye sɛbɛnnikɛla ko ni courant t'e bolo e ka ventilateur bɛ marcher cogo di ni courant t'e bolo e ka climatiseur bɛ marcher cogo di sɛbɛnnikɛla ko min ye nin dagabana funteni ye don o don dɔ bɛ ka fara ko gɔniya kan banajugu b'an senkɔrɔ tɔɔrɔjugu b'an senkɔrɔ wari min ye su mun bɔra nin kalo in kɔnɔ ka taa bila kalo tɛmɛnen la bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ siga kɔni tɛ min na funteni kolo girinna fo ka dama tɛmɛ courant tɛ bolo la mun ni mun de bɛ nin ko in na sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye EDMSA ye a ɲɛmayaso mankunnen bɛɛ wari a baara ta k'u kan ka bɔ ka fɛn dɔ fɔ maaw ye dɛ min bɛ nin ko in gɛlɛya la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ kabini waati jan bakari n'u ye fɛn dɔ bila u ka page kan k'a daminɛ o don fo ka n'a bila bi la courant ko gɛlɛya an bɛ nin niveau de la an sera ka nin kɛ a y'aw muɲu ka nin waati maa kɔnɔ ko malidenw mago b'o de la sabu n'i ye ko fɔ k'a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ fɔ malidenw ye bɔgɔdi ko an bɛ se ka fɔta an bɛ sɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ bɔgɔdi min kɔni ye courant ye sunkalo bannen ye a tɔ yɛrɛ kɔni kɛn bɛ zani kelen kelen ye bɔgɔdi ni min ye heure 1 heure 2 sɔrɔ bɔgɔdi ko o y'a kelen k'a ja bɔgɔdi min misali ta anw yɛrɛ ta la yan surɔ heure 2 heure 2 funteni bɛ ɲini k'an fa n t'a dɔn e sira cogo la ne kɔni bɛ n si cogo la funteni na kɔni chaque malien est un éventail fifala nka kana siga ne kɔni bɛ n si cogo la k'a daminɛ 20 heures fo ka taa dugu masaden jɛ fo 6 heures ɲɛ ma komi o bɛ se ka lakale malien kelen fifalan kelen o bɛ se ka lakale o de ye stratégie ye e kɔni ye dɔɔnin sunɔgɔ sɛbɛnnikɛla ko e bɛ ka ɲininka ko mun bɛ na sunɔgɔ de bɛ i fari falen don bi o sɛbɛnnikɛla ko bɔgɔdi an na to nin taabolo la wa bɔgɔdi maakɔrɔba minnu bɛ yen bɔgɔdi u mago bɛ fiɲɛ duman na bɔgɔdi ka d'a la k'a fɔ u tɛ se ka funteni supporter min ye denmisɛnninw bɛ yen u mago bɛ fiɲɛ duman na a ko min ye banajugu minnu b'an senkɔrɔ bɔgɔdi yaasa ka se k'a latɛmɛ dɔɔnin fo an ka fiɲɛ dumanw de sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye courant ko ye sa u ka fɛn dɔ fɔ maaninfinw ye u ka fura jɔnjɔn dɔ ɲini nin na n'o tɛ k'a tɛmɛna dan kan a kɛra wamani ye kuma tɛ nin kɔfɛ bilen kunnafoni filɛ an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Demba Konte ale ka sɛbɛnni don nouvelle horizon ka fara fasirikɛba Demba Konte kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Jabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau e ko min ye kananko ye a ta dan tɛ ka kara la Bajankara région na wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Bankasi ye o maaw kɔni bɔla ni k'u ka dusumakasa ni k'o jira k'a sabu kɛ binkani wale min daan bɛ ka yɔrɔ kofɔlen in sɛgɛrɛ min ye Bajankara région ye k'a ko k'a kɛn bɛ gɛlɛya ye wa n'i y'a lajɛ min ye a bɛ waati jan bɔ kɛn bɛ ka kulekan bɔ min ye anw ka jamana marabaaw ye n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye u ka wulikajɔ kɛ cɛn do wulikajɔw b'a la ka kɛ min ye anw ka wolomasiri tabaw ye n'o ye forces armées maliennes ye a b'a la k'i se kɛ ko nka k'alisa ko dɔ ka fara cɛsiri kan dɔ ka fara wulikajɔ kan wa u kɛn bɛ ka laɲini min kɛ o de ye olu ka marabolo yɛrɛ u ye yɔrɔ dɔ kofɔ ka u y'o fana kɛ lettre ye ka ɲɛsin min ye Bajankara commandant n'o ye préfet waasa a bɛ se k'a lase sanfɛmaaw ma cogo min na n'o de ye anw ka sɔrɔdasiw dagayɔrɔ dɔ ye n'o ye camp militaire ye o ka se ka sigi n'o camp militaire sigila min ye Sogobiya ani Paru ni ɲɔgɔn cɛ ye RN 15 ko baw n'i ye a yɔrɔ in ta k'a lajɛ a bisi basa n'a dibidibi wale ka jan da maanifin tɛmɛtɔ ye k'i ta yew ka tunu n'i ye k'a ko k'a cayalen bɛ i b'a ye k'a fɔ hakilinajigi fasirikɛba y'a jira k'a fɔ min ye avril kalo tile 18 tɛmɛlen san 2024 min ye bisi belebele 3 ye e ko n'o kɔnɔminɛw o maaw bɛɛ lajɛlen kɔni taara ni ka taa n'u ye min ye maamurutilen jɛkuluw ye maa minnu bɛ yen n'u suguma dɔn n'an ko a ma ko des hommes armés non identifiés u kɔni y'u ta ka tunu n'o ye hali sini kɔrɔfɔ ma bɔ a ko kɔfɛ maa 100 ani maa 10 o maa 100 ni maa 10 o kɔni o bɛ min ye bamajilakaw ye u b'olu ka mara kɔnɔ ko yɛlɛma ko bɛna to senna wa n'i y'a lajɛ sira min bɛ bɔ Koro ka taa Wegiya Burkina Faso nin bɛɛ lajɛlen kɔni minɛn bɛ nin bamajilaka ninnu fɛ maa tɛ se ka taa ni ka segin kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen de kan ka lajɛ jiɲɛma jɔlen na anw ka jamana jɔn ko ala sɔrɔdasiw b'a la k'u se kɛ wa min ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ye dɔ ka fara u ka wulikajɔ kan min ye patrouille ye
munumunu salo ko boloda sanga na ka wati ka balika ta cuni majugu nunu ga wasa tega be se ka da u kan cogo mi ye ni yoro ko fole ye aka do berela aka do kana gono mi ye lakana baliya ye o ka se ka keka o kele ka se ka keka se a hagela wasa mi ye mamunu zigi me no ye jamana de ye olu bele jele ka se ka nimisi wasa so ni we sabe na ya sama ka bo l'indicateur du niveau kono ya ko dumiya aka fasiri bo trawre ni tama majo bolo fifa fenetina jo ne ben tiga don kura la sirani mami ye sebeni ke minye abdurrahmani dugure ni ye ale ka sebeni ye sebeni gala ko bori ako chabo dan yere boye bori minye dugure ay kalmu nyeshi ay reka komini ma bori no ye komini 1 ye ka kala ka kalmu nyeshi ay reka kima bori no ye eduma zana ye sebeni gala ko ako ni ya laje minye jamana kan ngane bolo dalun ye projet bori ulu bolo dalun be jamana fe kabini sanchama ni min wati sara bara be ke tabenigala ko kuma sebali bogari ote karaba ako ni yala esige minyi dumazana ye bogari ka fena na tabarikala fotin sa sabu ni jamana njo wati la kana bla bila yirama horonya to bu gen wati bogari baye ka fo dumazana kaw bogari min ko ne gudron sa uko ye unyena fo nu nywari ka bo dumazana ni ka kinwara mina tabenigala ko edi bala ka waso ni komine en alisa afode ko gudron de komine kona ko dumazana iti yakili sigi kuma fe mais dumazana wa yoro me fe ata komine en kono komine fambe gudron fambe gudron abe komine en fe wa ta fe fambe gudron komine ni kalaba bugu ni nyongosha wa ibo chiwa kana kala dun tulle na de kalaba bugu de me kalaba nkoro kuluba al to ko la mere kalaba nkoro kuluba abe komine ni yincha fama me mini ata kuluba kulubleni kalaba nkoro kulubleni awsikile me pusher bleni chelai kana kala don tolle na guzoro ba ko sra fa ndo bori kana siga mi so ni ame madina fo jango wala ayango guzoro chele aya bela jile madugure mi sebe ndo bora ngate be no ye sabari gela ko bori ako minye dumasana kawiye bori bela jile ko ni be ka ni son diani watila sabu minye transition chama che fanga kono ala keme ka dumasana garsiga do gutron flala bori kabini sambi uroni ko independence ni biche ko kuma gutron tanya be abarata ni ya laje ni seren fla jama min be boluka jama min be bogari magama min be bogari akacha fuka damateme eko bogari ni yɛrɛ tunga ke bide sɛbɛnikɛla ko ni tunga ke kabini lawale nga mana tigɛ Dawuda la bogari kɔni a sumara ko sa amake ye sɛbɛnikɛla no Abdurrahman Digore akoni ya yira ka fɔ cɛmancɛ fanga ɲɛmaw bogari olu kɔni y'a baara in ta ka kɛ a ko ni sira fila ye sira jumɛn ni jumɛn min ye Konate bugu sugu ni tɛmɛn'o la Bajanbugu sira fara ni y'o minɛ ka Bajanbugu gitɔrɔn minɛ bogari ba ye ka fɔ sira in kɔni ka kɛ manaji ye gutɔrɔn kurakurani bogari maa minnu tun bɛ bol'a fɛ kunun i b'a fɔ k'i bɛ escalier kulu de sanfɛ nka bi i bɛ taa ten furutututu sɛbɛnnikɛla ko sɛbɛnnikɛla ko bogari o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko n'i ye sira filanan lajɛ mun kɛra gutɔrɔn ye bogari min ye lycée Filidabo Sisoko ale kɔfɛ ale ni école fondamentale de Dumasana n'i y'o lajɛ k'i kunda nafaji kan bogari nin sira in fana jama min b'a la dagosi ka bon ni wula sera i bɛ poussière ye ni sɔgɔmada sera i bɛ poussière ye bogari min y'o poussière wuli ye bogari o fana banna sɛbɛnnikɛla ko ala ni cɛmancɛ fanga ɲɛmaw fɛ u y'o fana kɛ manaji kurakura ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye duguden dɔw ye bogari olu kɔni ye u dama suɲɛ k'a yira k'a fɔ ko n'i ye ni gudɔrɔn in lajɛ a dilanna ka ɲɛ cogo min na a n'a fosse bogari k'a kɛra norme internationale yɛrɛ kɔnɔ o tuma bogari ko baara o baara o tuma fo ka dɔdɔlima n'o ye suivi ye olu kɔni dalen b'a la k'a fɔ faso kɔni y'a ta kɛ o tuma ko nin y'a bilalen a yɛrɛ ma nka k'u bɛ min ɲini faso fɛ min ye sira entretien ye bogari cɛncɛn ni bɔgɔ ka taa bila bogari min kɔni fɛn kolon ye olu kana se ka kɛ min ye fosse kɔnɔnaw ye ko ka entretien ta k'a kalifa commune mairie la bogari mairie k'a dɔdɔlima maa o maa n'i ka PVC bɔ ka bila la walima k'i ka ɲamanbɔnyɔrɔ ye walima bogari ka fɛn lankolon dɔ ta k'a kɛ sira in kan min ye an bɛɛ jɛ ye foroba o tuma ko mairie k'o ɲangi sɛbɛnnikɛla ko o ye maa dɔw ka hakilina ye dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ sira in kɔni bogari yaasa a ka se ka jan sɔrɔ o tuma ko faso k'a kɔfila furanin na waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ an ka jamana in kɔnɔ sira caman bɛ yen bogari faso ye sira minnu dilan k'a kɔ don u la u kɛn bɛ ɲamanbɔnyɔrɔ ni bɔgɔbɔnyɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko n'a dun man k'a fɔ nin ye sira kura ye miliyari kasabi minnu donna la a na kɛ tɔw ɲɔgɔnna ye wa o ɲininkali to min bɛ yen siga tɛ min na min kɔni ye Dumasana ye bogari hali ni laɲini wɛrɛw bɛ yen sabu n'i y'a lajɛ min ye fajigila Dumasana nafaji ye ka taa bila fɛrɛ la o fana ni gudɔrɔn ka kan
o sira bɛ dabolo min na bi jama min b'a kan bi u k'u kɔfilo fana la joona n'o fana dilanna Bɔkari maa bɛ se ka fɔ sa commune kɔnɔ ka taa bila Dumasana Nafaji o kuma tabarikala min kɔni sera ko ye gɛlɛya belebeleba min tun b'o la o kuma ko nɔgɔya bɛna k'o la kunnafoni fila nin ye an ye min b'o la sirani kɔnɔ u ka bi bɔli don Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye n dɔgɔ Bɔkari i tigɛ don Bɔjabate naamu ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko le radar i bɔra ka Dumanzana min ye sigida fɔlɔ kɔnɔna ye olu ka goudron kurakurani sɔrɔ ko kuma min fɔ i b'a ye k'a fɔ minnu ɲininka kɔnɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan u ye cɛncɛn ko kuma fɔ n'an taara sigida 6nan na i b'a ye k'a fɔ Misabugu échangeur a bɛ dilan donni min kama i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ni nisɔndiya tun bɛ ɲɔgɔn na wa a kɛla sabu ye bɛɛ lajɛlen ka miiri k'a fɔ embouteillage juguba min n'o bɛ kɛ Yirimajɔ sira kan f'a na caman bɔ o la hali na o ma ban dɔɔnin kɔni t'a la ka bɔ maaninfinw ka degun na wa ko n'i y'a lajɛ bi fasirikɛla kɛ mɛ k'i tɛgɛ sinsin fɛn min ka radar kɔrɔ o de ye ko cɛncɛn bakule o de kɔni tontolen don échangeur in sanfɛ n'o ye Misabugu échangeur wa n'i y'a lajɛ fana min ye sira in ye a dilan bɛ ni hakilina min ye ka bɔ monument de l'intégration na ka taa Yirimajɔ fo ka se Segu sira ma deux fois o de ye o hakilinaw de kɛla sabu ye nin yɔrɔ in a ka se ka dilan wa a dilali senfɛ i b'a ye k'a fɔ janya min bɛ a la o de ye kilomɛtiri 326 ye o fana bɔlen koyi n'i ye ko in bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan route nationale ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni denw bɛ bɛrɛ la ko nka maa minnu fana bɛ yen n'a sira ninnu bɛ yen n'olu kɛn bɛ k'a kɛ sigiyɔrɔ ye i b'a ye k'a fɔ sigida 6nan mairie olu ka brigadiw d'assainissement ka taa se gouverneur du district maaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen y'u fanga fara ɲɔgɔn kan walasa min ye maa minnu sigi bɛ sira kan dɔw baw u bɛ n'u sigi 1 2 fo ka taa kɛ sira yɛrɛ bɛ minɛ maaninfinw ka taa ni ka segi a bɛ gɛlɛya u ma wa ni bolimafɛn di yɛlɛla dɔ la kelen kan i ye gɛlɛya sɔrɔ wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye maaw ye k'u gɛn ka bɔ an ka siraba ninnu n'o ye siraba belebele ninnu sanfɛla ye u gɛnna fo siɲɛ caman u bɛ gɛn bi i b'a ye k'a fɔ n'u ye sini bila sinikɛnɛ u bɛ n'u sigi tugun wa n'i ye ko in lajɛ ko in gɛlɛya k'a bɛ jamanadenw yɛrɛ bolo koyi bawo jamanadenw n'a fɔra ko faamaw ko k'an ka dan yɔrɔ min na n'o bɛ kɛ sabu ye k'aw nikun lakana bawo n'e taara k'e bɛ nafolo ɲini ka taa sigi sira sanfɛ ni bolimafɛn ala k'an kisi n'a yɛlɛl'i kan dun nafoloko ma ba ye e yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ ma ba ye wa n'o lajɛla ɲɛma jɔlen na ani faama ninnu tɛ se ɲɔgɔn ma a tɛ taa se gwɛni ma n'a fɔra bɛɛ aw ka siraw sanfɛla to yen a k'u to yen ka sinsinli kɛn bɛ fɛn min kan o de ye ko ni sira ninnu dilanna a bɛ kɛ commune min kɔnɔna na n'o ye sigida ye sigida 6nan n'o ye Misabugu échangeur ye a bilala sigida 6nan mairie o de ka bolo kan wa olu de kɛn bɛ k'u tɛgɛ bin bawo min ye assainissement ye k'a cɛncɛnw fura ka bɔ a sanfɛ jɔn ko ala o kɛn bɛ gɛlɛya ye cɛncɛn n'a bɛ goudron kan bolimafɛn i ka pinɛ kana da ɲɛ ma dɛ a ka bɔ usine na sisan i ka bolili daminɛ n'a ye n'i tora ka fɛrɛ minɛ cɛncɛn sanfɛ goudron kunna a bɛ i b'a fɔ ko ni samiyɛ donna ni san nana n'i ye fɛrɛ minɛ i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ duguma ni cɛncɛn ma furan hali maa minnu bɛ yen n'olu ye bolimafɛnmisɛnnintigiw ye kumaba minnu bɛ yen n'olu bɛ sira sɔrɔ misɛnmanw ɲɛ u bɛ gɔngɔn wuli ni k'a k'i ɲɛna ni gɔngɔn kɛl'i ɲɛna yalima boli k'a tɛ gɛlɛya wa sigida 6nan a mairie u ka wuli ka jɔ kɛ min ye échangeur ye n'a dilanna ka ban a bɛ bila olu de ka bolo kan min ye k'a sanuya cɛncɛn minnu b'a k'o ka bɔ yen bɔgɔ minnu bɛ n'a sanfɛ o ka cɛ ka bɔ yen n'o ma cɛ a bɛ kɛ sabu ye baara bɛ kɛ tɔ k'a jɛ ye o fana bɔlen koyi wa minnu hakilinajigi halisa fasirikɛbaa ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ Misabugu échangeur ka taa se monument de la paix ma n'o filɛ nin ye mémorial Modibo Keyita kɛrɛfɛ n'an k'a ma ko kɔnɔba yɔrɔ dɔ ye nin bɛɛ lajɛlen dilan waati min ye dilanbaw ye n'o ye entreprise française min y'a dilan ko bɛnkan minnu kun tɛmɛna o n'anw ka jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a donni kama a caman bɛ yen u m'a lawaleya o de ye fiɲɛminɛ sanga o ka kɛ a fɛnw kɛrɛfɛ waasa tɛmɛliw olu bɛ kɛ bolimafɛntigiw fɛ maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ t'u sigi ni tile kalayala ka t'u sigi k'u yɛrɛ lafiya o yɔrɔw kan ka dilan a la n'an b'a wele ko espace vert o yɔrɔ ninnu dilan tɛ nin échangeur ninnu na o monument ninnu fana bɛ yen a yɔrɔ dilan t'a la ko yalima ko bɛnkan kun ye min ye k'a bɔla a sira fɛ wa min ye entreprise Arazeli ye o de ye Faransikɛw ka cakɛda bolofara dɔ ye o min ye nin baara ninnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnyala Misabugu échangeur n'a ma lajɛ jɔn ko ala baara a bɛ ɲini ka kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye nin ye wo sɛbɛn sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ le radar kɔnɔ Alexis a ka fasiri Bɔkari Tarawele an bɛ taa Mamutu Kamara fan fɛ an bɛ tila ka segin ka na o bɛ bɛn Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn
Jabate na ko na manya maka fasiya tlambe ala ne go eta yedmere Opma kuma imore emi ndakono eki time for info de ne time for ne be soro kan time de taka abode de dakono eki time for ne kala ko ne anwe miengo ye ka suku foka duguje auta edme onye fo ejo na kana kliga na ya ne de ye nyini ngawo wulo suko duna onye fo ejo na kana kliga na no slamana no yela Bordore blagoro mzanu chama fara ywanga ku do ku fara chauka unye ka bara ese be go gatu bumo ko sigite wa anyo droni ngala bogada anyo black rafa gatu ben ko re ka daba dagwe dawai wana mur ka muru dagwe nga bori nantu me kunula nyanga ke fale na do na karibo na ni wulu ye manga ci damne ko sen gu dadenti ayo nyanga ke fale na me kunula bod nyanga te dugu je fuka ta shuko kama wulu bala ncho bedi mai bora jonda kono mai bora jonda da kono bala ncho bedi anga kle galedo era imana bodi nyanga ke jakma juru ibosro wulu so jale ma ko na betla kata mo ka laje o man do bogari aywa ni maja nebe ntige do l'indicateur de renouveau bogari mami sebeni ga to ko adama jabate bogari ako esigei anka jamana kono bogari ni mase ba beyi iba to sebeni gela ko bogari anga ta ko marabolo kono ni oye gandaga soye alebe siga so marabolo la garangasu aywa aye min sebe oye gonda gaso aywa aye sebe ni flake fan of oye gonda gaso ye fan of oye gonda soye aywa anta do min kele sebe ya flala sebe ni ko no ye adama jabate akko bogari ni kuma be fen jumen kan o de kana bisu ye no ye binjalan juin droko sebe ni ko bogari baye ka fo jamana ndombe ne miye bogari o de ye ma jagalantiki do be bogari ulu koni jamine do ngami dore koni tulu bolo nyina minima fin bori ninga ta nyini ka wobe dugo konna la marché noiri ninka na naye ku sigu ka dugene chamanche ninka jago sebenigala ko jago femundo annanfulo akanno ko sobe sabu ka ke banna ye o nyetu yela chei misali la ni ye bakele ndo drokula bori labambe bakele walma bafla soro tonona sebenigala ko imata ko imata bako isigele bin nona kana dron ka taka duma ubetana ka meleke ka mi sebenigala ko ako minyo cannabis juin walma ba fo ko binjalan gale ni bagam be baloni binjalan mi o tikelenye ni nyena mi binjalan ye ki kumulo wuli ki nyeke gonjo barka ye ki yakli daire ka chance ni ga bla jena ki bla ga ta jien fa do fe ka so resigi me ga so kasinga manugun sigele ni na bisinga do ilate fi be jibo nyena ni yo nyininga ko mani ya nyininga ko mu be ga kila je mina be hinede bora bisinga ko au wa nyo wona mo se bete du ko ko sigele be hine benela nenye ba wala be ga ke wale munu ke au be hine benela nenye bi romu na au nyetola sebenigala ko bori no ye adama jabate aya yira ka fo minyo o juin bori ka sanga na jabana kono ka jago ka no sorala akoye korolen koye ga min dam na lembe mali kono sisa minyo juin kise kana na mali kono ka furo ere bi mali kono ka sene ninga tla ka kari ka fere mali kono bori ko ye dinkura ngoyola sebenigala ko ako niye ni dugu na ye no ye gonda ga soye siga so marabolo la bori baye ka fo jatemino ya yira madobe ale koni keme ki jagela ko sobe bogari ninka nako foro do bi nako foren ka kori ka nya kosobe bogari ni do naka nako kono fi be nisondia inye be femu ye yakli jigola bogari o de ye tomati ye akeme ka fambe ke tomati ye ale ni aubergine bogari ulu koni ibo de bulu min koni ye fambe sabani gela ko ni aubergine kerafala laje bogari akeme ka hectare sawa ko ka cannabis juena o kerafe bogari ko ali tu bulu do ngabo nyona sabani gela ko aubergine bulu de gasuru minyi ni makofole wari ka be fe ka mana de da jonyena sabigela ko minyi anga jamana fama ko nite sabu bo donko dona kari ako minyi siga soye ibaye ka fo chef de escadron dobe no ye turu kanuti wari ibaye ka fo alena ka chedo minyi antenne régional OCC office central d'expédition wari baye ka fo lu ko ni somninke ninka kibaro do soro ka yira ka fo foro dobe
bɔgɔri cannabis juin binjalan bɔgɔri ko dɔ kɔni kɛmɛ k'i ja gɛlɛya ni k'a sɛnɛ fɛn mun don n'a danna bi a tɛ wuli bi bɔgɔri ba ye k'a fɔ kalo ni kalo fɛnw de don o tuma e ka juin sɛnɛ i ka foro kɔnɔ kalo 1 kalo 2 fo kalo 3 wari ka da la k'a fɔ tile 90 sɔmima kelen ma minɛ bɔgɔri ko tɛ Mali ye bi sɔnnikɛla ko a ko min kɔni ye foro in ye bɔgɔri ba ye k'a fɔ a kibaruya sɔrɔlen ye min ye chef d'escadron ye n'o ye Turu Kanute a n'a ka cɛdenw taru jɔ k'a lajɛ bɔgɔri u y'a yira k'a fɔ u ye kibaruya mun sɔrɔ bil haki don lakika don min ye ni juin foro ye bɔgɔri u y'a lajɛ k'a mètre da la k'a suma hectare 3 a juin bɛɛ lajɛlen mɔnen don ala kari kuma jan bilen sɔɔni a bɛna kari ka récolte kɛ ni ka donna marché kɔnɔna la k'a ka million minɛ hectare 3 kɔni o ye million caman don ka adamadenya don galama wa bɛɛ n'i ka sɔrɔ tɛ sɛbɛnnikɛla ko bɔgɔri min kɔni juin ye i ka da la k'a fɔ u ye bolo ta ka d'a kan min kɔni juin tigi ye n'o ye forotigi ye bɔgɔri a ma boli ma dan kɛ ko ye o sina k'a minɛ a y'i jɔnkɔ ala fɔ k'ale ye dɔrɔku sɛnɛna ye o tuma k'ale tɛ taa ta kɔfɛ dɛ bɔgɔri k'ale b'a sɛnɛ Mali kɔnɔ k'a feere Mali kɔnɔ k'ale ye min kɛ nin na ko dan t'o la ko ye bɔgɔri k'ale kɔni kɛn bɛ banna ye ala ni dɔrɔku ko fɛ ko dɔrɔku wari ye wari kalaman de ye sabu k'a min b'a ka can fantan fara faama kan sɛbɛnnikɛla ko faamaw b'a min sɛbɛnnikɛla ko wari min ye maakofɔlɔ ye i b'a ye k'a fɔ a b'u bolo u bɛ k'a ɲininka bɔgɔri a bɛ taa dɔrɔku feere maa minnu ma u bɛ k'a ɲininkali busamisɛn gɔ a la bɔgɔri min ye minikɛla minnu bɛ yen n'olu bɛ taa sa fɛ u bɛ ka ɲininkali busamisɛn gɔ a la bɔgɔri nin ko in a y'a daminɛ kuma jumɛn a bɛ k'u bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ani jɔn ni jɔn de bɛ complice la a bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ bɔgɔri min bɛ fɔ jamana in kɔnɔ ni ɲɔgɔnna min bɛ kuncili t'a ban maa minnu bɛ dɔrɔku sɛnɛ u ka yɔrɔ la i m'a ye waati dɔ la dɔ yera Banikɔ Joyi la o tuma min ye dɔrɔku ye k'a sɛnɛ i ka foro kɔnɔ i ka nakɔ kɔnɔ maa o maa n'i b'a kalama wuli ka taa ɲɛfɔ i ka sigida ɲɛmaaw ye sabu ko min don kɔlɔlɔ b'a kɔnɔ min ye denmisɛnninw k'u kunkolo tiɲɛ k'u bila senama sira fɛ dɔrɔku ka baara don o don dɛ maa min kɛmɛ fatɔ ye dɔrɔku fɛ bi Mali kɔnɔ bi kuncili t'a ban denmisɛnnin ɲumanw dugu jigi b'u kan kin jigi b'u kan du jigi b'u kan ka sin kana bali ka don dɔrɔku ta la i b'a ye dɔrɔn ko pelenketenw o tuma ko nin kɛra demi ye o tuma an k'an jilaja an bɛɛ lajɛlen ka kɛ jamana kanubaw ye dɔrɔku ko fɛn cɛ ɲuman tɛ jamana kɔnɔ n'i y'a ko fɔ i ma bin kɛ mɔgɔ kan dɛ i ka jamanadenw de kisi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don indicateur du renouveau ka fara fasilejɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Wajabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko nouvelle horizon maa min ka fasiri ye ni o ye Mahamane Touré ye ko an ka to sira tɔ gan dɛ min ye élève sous-officier ye école militaire interarmée n'o filɛ nin ye Kulukɔrɔ min kɔni wulikajɔ senfɛ maa 5 olu kɔni o ni tola a la n'i y'a ta k'a lajɛ nin ko in ko a ko kɔni a sigila sen kan baara ninnu n'o ye nin denmisɛnnin ka maa 5 ka saya ye baara jugu in bɔra ka kɛ octobre kalo dɔ tile 3 san 2011 ala ma hinɛ général Amadou Toumani Touré la o y'a sɔrɔ a bɛ jamana kuntigiya la a donni kama général a dusu tiɲɛ kojugu a ko a ɲɛ ka ɲini min ye nin maa 5 fa a f'ale kun o ka fɔ waasa o bɛ se ka ci lase o somɔgɔw ma cogo min na fana tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen laadala ko la min emiya kɔnɔna min ye kilasi fɔlɔ fo 2nan fo 3nan kilasi 3nan maaw olu de kɔni u bɛ première de maaw ta n'o ye kilasi fɔlɔ ye ka kalan kɛ u kunna n'a bɛ wele ko bayutaji o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ service corporel b'a la busan bɛ kɛ k'i ci farikolo la i bɛ bila ko endurance o de ɲinitɔla don e k'o de ma kɛ sabu ye ni ka nin maa 5 ni ka olu lafatu wa a ma ku u nin na n'i y'a ta k'a lajɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ye nin troisième de élèves u ye nin première de lɔkɔlidenw labɔ ka bɛn 2 heures du matin ma ka taa n'u ye fo Kulukɔrɔ kɔfɛ o taara yɔrɔ min na o bɛ wele ko Cɛncɛndugu o Cɛncɛndugu in dɛ o ni Kulukɔrɔ dugu kɔnɔna cɛ ye kilomètre 10 ye wa u ye ma kɔlɔkɔlɔ ni ma tɔɔrɔ da ni première de lɔkɔlidenw kan waasa dunanji ka di u ma sɔrɔdasiya gɛlɛya yɛrɛ ye fɛn min ye u ka se ka bɔ o kalama wa nin ko nana kɛ u bolo min kɛ n'o ye fatuli ye lɔkɔliden maa 5 officiers la olu kɔni fatula première de maaw don n'u ka min ye général Amadou Toumani Touré i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na a donni kama a ko ka sɛgɛsɛgɛ fɛn min kɛra u sata ye o ɲɛ ka dɔn wa maa min n'o tun bɛ ministre de la défense ya la don n'o ye Nacɛ Fileya ye ale kɔni ye décision b'o yɔrɔnin bɛɛ
k'a jira k'a fɔ min ye encadreur ye o ka taa se nin troisième année l'école maa 20 ani kɔ ma nin bɛɛ lajɛlen ye u ka se ka dulon k'u sen bɔ baara la min ye an ka colonel Maafila ye ko olu kɔni décision bɔra ni k'olu ta ni ka u tɛgɛ ko ka bɔ baara la o colonel o dɔ bɛ tali kɛ colonel Usumani Garangago la ka taa se colonel Sunkalo Kulubali la ninnu a donni kama olu tun bɛ encadrement kɔnɔ u y'u bɛɛ lajɛlen tɛgɛ ko ka bɔ baara la wa n'i y'a ta k'a lajɛ ko a ko bila an bɛ ten wa o hakili la ko a ko in k'a banna nka min ye juin kalo nata tile 24 ye nin maa 5 n'o ye élève officier 5 ka saya ye école militaire interarmée kɔnɔna na Kulukoro u ka saya ko kuma a jugement n'o y'a kiiri ye a kiiri bɛ tigɛ juin kalo nata tile 24 san 2024 min ye somaw ye u ka bɔ a kalama fɛn min kɛra sabu ye k'u denw faa walima soma n'u balimaw faa u ka se ka bɔ dɔ kalama a la wa min ye nin cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye bingani wale n'o tun bɛ kɛ finitigilakaw fɛ k'a fɔ ko foyi tɛ bɔ a la o dabila la dɛ n'i kɔni n'a jɔli la bɛɛ ou bien a sɛgɛsɛgɛliw taara ye k'a fɔ e sen bɛ ko la e ni min ka kan i ka galon bɛ sama ka bɔ i kamakun kan k'i bila kiiri tigilamaw ka bolo kan n'a y'u ja n'i ye finitigilaka ye i na bila cour martiale ka bolo kan n'o ye sɔrɔsiw ka tribunal ye n'o yɛrɛ min yɛrɛ y'a kasaramayɔrɔ ye n'u ye nin fini ninnu sama ka bɔ i kan na k'i jɔ tribunal civil ɲɛkɔrɔ e ni baara tɛ tugun wa i bɛ tila ka kaso kɛ kaso min n'a ka jugu kosɛbɛ nin ko sɛbɛ sɛbɛn min y'a sama ka bɔ nouvelle horizon kɔrɔ Mahamani Ture a ka fasiri don bon Traoré kojugu kɔni a laban ye nimisa ye kana siga wari Ala ka bɛɛ lajɛlen kɛ ɲumankɛla ye sabu min kɔni jamana ka ko ye ni ko kɛra a mɛn o mɛn Bakari tiɲɛ ni nkalon bɛ wɔgɔ bɛ ka bɔ ɲɔgɔn na san 10 ni depuis 2011 ye Bakari an bɛ 2024 la i b'a ye k'a fɔ san 13 Bakari dɔ kɛra o tuma min kɔni ye tiɲɛ ye ani baara ɲuman Bakari bɛɛ lajɛlen ko k'i baara kɛ minɛ ye bɛɛ lajɛlen ko k'i taama ɲɔgɔn ye janko Bakari an bɛ se ka lafiya cogo min na an sen kana ye yurugu la janko an tɔgɔ kana se ka ye kojugu la Bakari min kɔni ni kunnafoni ye n'o ye Emiya ka maa 5 faliko ye o bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw la Bakari kunnafoni min n'an y'a labɛnni ka di lamɛnnikɛlaw ma Bakari bi tarata sabu kunnafoni o y'an ka baara ye bɛɛ n'a ka baara don nin waati la dɔw dan bɛ dankun na ni marifa ye ni k'anw ni kisi k'anw kɔlɔsi ka Maliba k'o kɛ Maliba ye Bakari o tuma min ye ayiwa i bɛ hakili jigin ta la i ye dɔ ɲini n ye 2 de ɲini na k'o f'i ye wa Emiya ko tile 1 in dɛ 2008 anw y'a concours kɛ Badalabugu amphithéâtre 2000 an taara kɛ yen de 2003 a don sabali de ka ɲi Bakari Traoré 2003 o kɛra n ka ɲinini laban dan ye o kɛra polisiya ye don min na n ye lisi laban na n y'a ye tɔgɔ t'o la n ko a ye sɔrɔsikɛ a ye polisikɛ jɛ polisikɛ min bɛna a yɛrɛ faga jamana ye polisikɛ min labɛnnen bɛ ka bandi minɛ k'a siri k'a da ka taa marifa ta ka taa fo gɛri kɛ Bakari n y'o de fɔ cɛ dɔ jɔlen a ko ko est-ce que ko jɔn bɛɛ n'i dakan don e t'i dakan na de o tuma bɛɛ n'i dakan don Ala min natigɛ maa min ye Bakari bɛ k'o ye Bakari fura foyi t'o la Bakari o tuma an bɛ faamaw fo Bakari Ala ye maa minnu kɛ fini donna ye Bakari k'u jɔ u jɔyɔrɔ la Bakari sabu bɛɛ n'i ka baara don Bakari maa minnu fana fatura fini kɔrɔ Bakari Ala k'u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ suma Ala k'u kɛ sedusu ye sabu u sara jamana de ye u ma sa fufalaki Bakari Ala ka hakili t'u la tuma bɛɛ Ala ka mɛn ka saraka b'u bɛɛ lajɛlen an ka banbatɔw bɛɛ Bakari waleɲumandɔn foli ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ nka min ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ deli k'o de fɔ waati bɛɛ Bakari o de bɛ baara in ja o tuma lamɛnbaaw k'o faamu o ye baara in yɛrɛ taabolo ye foli ni tanuni Bakari belebele dankɔrɔba Bakari n'o de ye chef d'escadron Lassana Tamba Keita colonel Lassana Tamba Keita kan ye kɔnɔna la Bakari wulikajɔ ni jɔyɔrɔ Bali Bamada malien sɛbɛnnikɛla ko min ye cɛkɔrɔba hakili sigilen n'o ye Usumani Isufu Mayiga min ye jamana premier ministre kɔrɔ don